Ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma aw minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ani aw minnu bɛ k'an lajɛ Mifa Production sanfɛ aw bɛɛ folen don ka aw ladɔnniya ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ Professeur Ousmane Éric Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na o tɛ kalo tile 12 ka taa bila karidon na o tɛ kalo tile 18 Dolo jate la samiya kalo filanan tile 21 o dafala ka bɛn bi tɛnɛn ma ka taa bila samiya kalo filanan tile 27 la donc o b'a yira k'a fɔ doloba min nɔrɔ barikalen don o ye samiya kalo filanan dolo ale de nɔrɔ barikalen don nin wagati kɔnɔna n'o ye Lion mɔgɔw ka dolo ye o b'a yira k'a fɔ den min mana bange ka bɛn nin wagati ma walima nin wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu bɛ kɛ cogo di dugumakolo kan ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye mɔgɔ minnu jɛɲɔgɔn bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ ye olu ye daganko ye an bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔgɔ dɔn ko kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔ la kibaru o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma belew ninsodenw funteni kalo fɔlɔ denw belew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔw olu ma sabati ka ɲɛsin aw ma fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ basigibaliyaw olu fanga ka bɔ aw ka ko la kosɛbɛ aw bɛ fɛ ka dɔgɔkun ta ni nɔgɔya ye cogoya min na dɔgɔkun tɛna nɔgɔya aw bolo o cogoya la kamasɔrɔ banamini o fanga ka bon aw ka sira kan fariganw olu kundalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na bɔta o de fanga ka ca ka tɛmɛ donta kan n'aw bɛ se aw ka waleya ɲumanw bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ kamasɔrɔ ni fɛn min surala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la aw ɲuman kɛtɔlama o bɛ se ka taa kɛ juguman ye aw bolo ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 21 na n'an b'a fɔ o ma toro garisɛgɛso denw funteni kalo filanan denw toro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw mago bɛ lafiya la o b'a yira k'a fɔ aw ka ko wulikajɔ ale ni jateminɛ minnu ni aw b'a fɛ k'a kɛ ni aw ka jateminɛ wagati ye ni aw nana k'a bɛna ko ta ni fanga ye cogo cogo ko kow ka kɛ aw sago ye i bɛna ye gɛlɛya bɛ se ka don o la aw kan k'aw sigi ka se ka hakili lafiya nin wagati in kɔnɔna na ka jateminɛw banba nin wagati in kɔnɔna na mɔgɔ bɛ yen nɔ mɔgɔ dalaɲinimɔgɔw olu kundalen don aw kan wa a ka se ka aw hakili to aw yɛrɛ la kuma caman a bɛ se ka taa ka aw bolo da a bɛ se ka taa woloko la aw yɛrɛ ma sigi ni ko min ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o de la i bɛna ye k'a fɔ kuma caman bɛ yɔrɔ yɔrɔ aw ka yɔrɔ ma janya ka bɔ yen yɔrɔ minnu na n'o tɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka dɔgɔkun birisa ɲagami aw bolo garisɛgɛ siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma a bɛna se ka bali ka sɔrɔ balilenw sɔrɔ minnu bɛ bali ka cun a bɛna se ka aw jigi da olu kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 22 la ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw funteni kalo sabanan denw Gémeaux nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔw olu fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma wa aw yɛrɛ tɛna saliya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiyewu o de bɛna to farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na olu ka fariganw fiɲɛ bɛna bɔ wulikajɔw olu ka di aw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na marisi bɛ aw ka so kɔnɔ nin dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o de bɛna aw bila wulikajɔw ɲinifɛnw nɔfɛ wa aw ka hakili to aw yɛrɛ la fana aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ dusu bɛ se ka aw ka ko dɔw fana ɲɛtɔla tiɲɛ aw ka dusu bila kamasɔrɔ marisi ale ye dusu dolo ye a bɛ se ka wulikajɔ ko fɔ aw ka so kɔnɔ nka a bɛ se ka dusu bonyaw dusubɔko k'olu caman ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in fana kɔnɔna na nka ni aw sela aw ka dusu kɛ cogoya la a ka ca la aw ka laɲiniw ɲinifɛnw olu caman bɛ kɛ sɔrɔ fɛnw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw k'aw dusu faga aw ka bɛɛ lajɛlen lamɛn aw ka ɲinifɛnw olu na sɔrɔ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw jijalen don kosɛbɛ aw ka ɲinifɛnw nɔfɛ wa yɛlɛmabaliyaw olu bɛ aw ka ko la ni aw b'a fɛ aw ka dɔgɔkun ka tɛmɛ nɔgɔya la wasa ni kunkɔrɔta la aw kana saliya fiyewu kamasɔrɔ yɛlɛma aw yɛrɛ de bɛ se ka kɛ sababu ye ka wulikajɔw k'olu ta ka se ka yɛlɛma don aw ka dɔgɔkun na ka kɛ aw b'a fɛ dɔgɔkun ka kɛ cogoya min na aw bolo ka se ka dɔgɔkun kɛ ten cogoya la ka bɛrɛbɛn aw yɛrɛ ma n'o tɛ ni aw sigila i bɛna ye aw ka fɛn caman bɛ yen nɔ minnu kan ka don aw garisɛgɛ la walima fɛn caman bɛ yen nɔ aw yɛrɛ kan ka fɛn minnu sɔrɔ nka i bɛna ye aw bɛna olu kibaruyaw de mɛn nka a ka sɔrɔ ka don aw bolo gɛlɛya bɛ se ka don olu la o de b'a yira k'a fɔ aw ka dalakanw k'olu fara aw yɛrɛ kan
ka sabara don aw ka ɲinifɛnw nɔfɛ o de la i bɛna ye ɲinifɛnw bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛn ye ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati aw man ka saliya ni aw y'aw ka ɲinifɛnw ɲini nin dɔgɔkun in kɔnɔ wa aw n'u sɔrɔ wa ni saliya ye aw minɛ ka se ka wuli aw ka ɲinifɛnw nɔfɛ fana i b'a ye aw ka kulokɔrɔ kuma dumanw caman a bɛna mɛn nka i bɛna ye a b'a fɛ a ka kɛ cogo min a tɛ kɛ o cogoya kelen na ni fɛn min surula mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juye kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma lion samiya kalo 2nan denw lion nin dɔgɔkun kɔnɔna na yɛlɛdaw olu bɛ aw ye sira caman fɛ kunkɔrɔta bɛ aw ye sira caman fɛ kamasɔrɔ aw ka ko ka di mɔgɔw ye wa aw ka ko ɲɛnamaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fanga de sɔrɔ lagosiw olu kɔdonnen don aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na juguya walew olu kɔdonnen don aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na wa hali ni mɔgɔ k'a bɛ bɛn ta ka aw sɛgɛrɛ i bɛna ye k'a fɔ aw bɛ se ka bɔ o janfajugu olu kalama bɛnbaliya minnu bɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ aw b'a fɛ o bɛnbaliya minnu ka ban nin y'o wagati ni aw wulila aw ni mɔgɔ minnu tɛ ka ɲɔgɔn faamu a ka ca la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ aw bɛ se ka na ɲɔgɔn lafaamu kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati dontaw olu de fanga ka bon ka tɛmɛ bɔtaw kan ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge samiya kalo 3nan denw vierge nin dɔgɔkun kɔnɔna na dontaw olu fanga ka dɔgɔ nka aw fɛlen don kosɛbɛ aw ka kuma ko ɲɛnamaw aw dalakanw olu bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ tiɲɛ aw bolo o b'a yira k'a fɔ aw kana kuma lankolon fɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na ani mɔgɔ minnu bɛna lajɛ o bɛna na aw kanu nka i bɛna ye kanu in olu tɛna se ka fɛn di aw ma min bɛna se ka aw la nisɔndiya nka aw mana bɔ fan o fan aw ka baara kɔrɔ kɛlen olu na se ka tanu jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nka fɛn min ye sɔrɔ ta fanfɛla ye olu siraw lagosilen don ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ sɔrɔ donta ka dɔgɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na o de la i bɛna ye bɔtaw aw k'olu jateminɛ sɔrɔ kɔrɔ minnu bɛ aw bolo olu bɔcogoyaw nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw k'olu jateminɛ n'o tɛ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ i bɛna ye bɔtaw olu fanga bɛ se ka caya ka ɲɛsin aw ma o de la i bɛna ye k'a fɔ voyagew ale ni dugutaga siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw bolo nin dɔgɔkun kɔnɔna na mɔgɔ minnu ye dugutagakɛlaw ye ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na sirakanw dugutaga siraw olu barikalen don ka ɲɛsin ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw kawula kalo fɔlɔ denw balansiw nin dɔgɔkun kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma basigibaliyaw olu bɛ aw ka ko la nin dɔgɔkun kɔnɔna na yɛlɛmabaliyaw olu fanga ka bon aw ka ko la nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw b'a fɛ ka wulikajɔ minnu kɛ wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka na lagosi aw bolo wa aw ka kɔlɔsi aw kana fɔ aw bɛ mɔgɔw karaba ka taa aw ɲɛna siraw fɛ n'o kɛla aw bɛna se ka kojugu kɛ aw yɛrɛ la aw kana fɔ ko aw bɛ aw dalakan kɛ ka kow dilan ka ɲɛsin aw ma i bɛna ye aw ka dalakanw olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka mɔgɔw yɛrɛ gɛn ka fara aw la nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw ɲumankɛtɔlamaw bɛ se ka ta kɛ aw bolo juguman ye ni fɛn min torala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la a b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw bɛ waleya kɛ aw ka se ka jateminɛw k'olu banba kosɛbɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ aw yɛrɛ bolo mɔgɔ minnu ye aw ni ye olu caman bɛ yen nɔ olu de ye aw jugulamɔgɔw ye kɛnɛya siraw olu ma sabati ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw scorpion nin dɔgɔkun kɔnɔna na dɔgɔkun bɛna daminɛ aw bolo ni farifaga walew ye nka ni aw bɛ se a y'aw ka wulikajɔ nafamaw bɛɛ lajɛlen bila ka dɔgɔkun wɛrɛ nataw kɔnɔ kamasɔrɔ dɔgɔkun bɛna sumaya n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun juguman ye nka muɲu ani basigiw olu de bɛna don aw ka ko la nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw bɛna fɛ ka wuli ka nafa min ɲini ka ɲinita min ɲini nin dɔgɔkun kɔnɔna na sumaya wale bɛ don olu la o de la i bɛna ye tuguni jigiya siraw olu bɛna na sumaya hali ni aw ye layidukan ta aw ni mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ o layidukan ninnu sira ka gɛlɛn ka bɔ a sira ma i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a laɲinina cogoya min na o de la i bɛna ye k'a fɔ garisɛgɛ waleyaw olu kana ka suma ka ɲɛsin aw ma aw bɛna garisɛgɛw kibaruya mɛn nka a ka gɛlɛn garisɛgɛ ninnu sɔrɔ ninnu ka don aw bolo a bɛ se k'aw jigi da sɔrɔ ninnu kan ka bɛn ni wagati wɛrɛ nataw ye wa n'a b'a ka kosɛbɛ minnu fana kɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw bɛ se k'a kosɛbɛw k'a kow labɛn k'a kumaw fɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na nka k'a waleya aw bɛ se ka o waleya ka bɛn ni dɔgɔkun wɛrɛ nataw ye
nin dɔgɔkun kɔnɔna kuma ɲɔgɔnyaw olu barikalen don aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ novembre kalo tile 23 la kana bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Sagittaire sirasodenw, kawla kalo sabanan denw. Sagittaire nin dɔgɔkun kɔnɔna yɛlɛdaw ale ni wasaw olu bɛ aw ye nin dɔgɔkun kɔnɔna kosɛbɛ, kamasɔrɔ jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma. Layidukan kun bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se k'aw jigida olu saraliw kan nin dɔgɔkun kɔnɔna, walima a bɛ se ka wuli olu kama nin dɔgɔkun kɔnɔ. Kamasɔrɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw kana se fo dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ma, wasaw ale ni nisɔndiyaw olu ɲɛsinnen don aw ma. Kalo o bɛna sigi aw ka so kɔnɔ mardi don o mun bɛ bɛn août kalo tile 13 ma. Mercredi fana kalo bɛ aw ka so kɔnɔ o mun bɛna bɛn mercredi ma n'o ye août kalo tile 14 ye. Kalo bɛna tila ka to aw ka so kɔnɔ fo alamisa don o min bɛ bɛn août kalo tile 15 ma. O b'a yira k'a fɔ kalo bɛna tile 3 kɛ aw fɛ yen nɔ. Yɛlɛma minnu bɛ yen nɔ ni olu aw dɛsɛlen don ka jaabi sɔrɔ olu la, walima ni mɔgɔ kofɔlen nɔ mɔgɔ minnu bɛ furu sira tagamaw la, walima mɔgɔ minnu bɛ furu koɲɛw la, olu bɛ se ka jaabi ɲumanw sɔrɔ. Mɔgɔ minnu ye feerekɛla ye ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na olu bɛna se ka tare fɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don n'aw bɛ se a y'a ka waleya nafamaw boloda ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma, kamasɔrɔ nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun jugu ye ka ɲɛsin aw ma. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la kana bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Capricorne, kawla kalo fɔlɔ denw, masa sodenw. Capricorne nin dɔgɔkun kɔnɔna na dɔgɔkun bɛna daminɛ aw bolo ni sumaya walew ye, nka aw yɛrɛ bolo ko bɛna taa cogoya min na, nka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati b'a fɔ k'a bɛ taa se wagati min na aw bɛ se ka wasaw ale ni yɛlɛmaw olu bɛna se ka barika don aw ka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la. Kamasɔrɔ kalo bɛna sigi aw ka so kɔnɔ vendredi don n'o o bɛ bɛn août kalo tile 16 ma. I bɛna ye samedi fana kalo b'a ka so kɔnɔ ni o bɛ bɛn août kalo tile 17 ma. O de la i bɛna ye k'a fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma. Jigiya siraw olu sumaya bɛ don olu la, nka ni aw ni mɔgɔ ye ko kɛ layidu siraw walima baaraɲɔgɔnya siraw kan aw kana kɔrɔtɔ, kamasɔrɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw de barikalen don aw bolo. Ni aw ko a bɛ ko jagoya fo a k'a ka sɔrɔta sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye, gɛlɛya bɛ se ka don olu la, ɲɔgɔn lafaamuyabaliyaw olu bɛ se ka tɛmɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. N'o tɛ aw ka ko ka di mɔgɔw ye, ni aw kelen ka gɛlɛya min sɔrɔ ale ni degun min sɔrɔ fo n'o sababu bɔra aw yɛrɛbakun na. Ni fɛn min surela mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na kana bila février kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma Verseau, aw man ka saliya fiyewu, kamasɔrɔ aw bɛna na dɔgɔkun daminɛ ni saliya ni farifaga walew ye. O de bɛna to aw ka ɲinifɛnw olu tɛna sɔrɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la, kamasɔrɔ kalo bɛna tile 1 de kɛ aw ka so kɔnɔ ni o bɛ bɛn dimanche don ma. O dimanche don aw ye sɛgɛn minnu kɛ a y'a ɲini a ka se ka olu nafaw sɔrɔ ka bɛn ni dimanche ye. O de b'a yira k'a fɔ jigiya siraw olu bɛna barika, layidukan siraw olu barikalen don dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la, nka aw mago bɛ a la sɔrɔ minnu na musaka minnu na garisɛgɛ siraw fɛ dɔgɔkun laban yɔrɔ olu de barikalen don ka ɲɛsin aw ma. A kumakanw layidukanw ale ni wariko kuma bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ. Aw kana a karaba k'a fɔ ko f'a ka sɔrɔ dɔgɔkun camancɛ la. I bɛna ye k'a fɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Wa aw fana ka ko ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni aw ma farati aw ka sɛgɛn bɛna kɛ i b'a fɔ sanji kɔrɔ wɔsi, kamasɔrɔ na aw teliyala nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ dɔrɔn aw yɛrɛ ma i bɛna ye aw ka sɛgɛn bɛɛ bɛna kɛ i b'a fɔ sanji kɔrɔ wɔsi. O de la i bɛna ye aw kan ka basigi ka se ka jateminɛw kɛ ka kow ta ni hakili ye. I bɛna ye dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw ye sɛgɛn min kɛ aw bɛna se ka jaabi dɔ sɔrɔ olu la. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 20 na kana bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw, fonɛnɛ kalo sabanan denw. Poisson nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma, farigan walew olu kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Wa i bɛna ye aw ka ko man di mɔgɔw ye, aw bɛna lajɛ ka fɛɛrɛ minnu tigɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na cogoya o cogoya a bɛ se ka wasaw ni kunkɔrɔtaw sɔrɔ. Banaminɛ bɛna don aw n'aw ka sɔrɔw cɛ, banaminɛ bɛ don aw n'aw ka ɲinifɛnw cɛ. N'aw bɛ se aw ka kɛ jateminɛlikɛlaw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, aw k'a ɲini ka bɛɛ faamuya nin dɔgɔkun in kɔnɔ. N'o tɛ n'aw k'aw bɛ ko ta ni fanga ye walima ka ko ta ni mɔgɔw ka sɔn aw hakilinataw ma, aw bɛna bolo su aw yɛrɛ ɲɛna. Kamasɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'aw ma ɲɛ aw bɛ ko sɛbɛlaman kɛ aw bɛ se k'a bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ. Kamasɔrɔ
jigiya siraw olu ma barika aw jigilamɔgɔw olu caman bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ aw jugulamɔgɔw ye ni fɛn min sɔrɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la kɛnɛya siraw olu ma sinsin ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw minnu bɛ k'a lajɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan foli ani tanuni o de bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ani aw minnu b'a lajɛ Mifa Production sanfɛ ko nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye dɔgɔkun min y'a daminɛ bi tɛnɛn na août kalo tile 12 ka na bila karidon na août kalo tile 18 o wagati kibaruya de kun filɛ nin ye ni aw mɔgɔ minnu b'a fɛ k'aw ka kibaruyaw dɔn dolo sira kan aw bɛ se k'an wele n ka telefɔni na 73 35 28 89 73 35 28 89 i bangena dolo min b'i mara i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na i kan ka baara nasugu min kɛ i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na ka taa se i ka sarakaw ma i ka don dumanw i ka don gomanw olu bɛɛ lajɛlen bɛ f'i ye ni ne bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ o la aw k'an bɛn ala ka mali ja o de la an bɛ foli di an ka surasiw ma Harmɛ Mali an bɛ foli di u ma kosɛbɛ foli ani tanuni ala k'u lakana u bɛ don kɛlɛ o kɛlɛ la ala ka janjo k'u ta ye an b'a fɔ la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na